Gaulois an b'o fɔ yan an mɔkɛw yo o kɛra dɛ Français an dɔrɔn yɛrɛ tɛ Français yɔrɔ mara fala ye Français drapeau de tun b'a bɛɛ kun sanfɛ fo kana se yɛrɛma hɔrɔnyaw tali ma an ka sɔrɔ k'an ka drapeau sɔrɔ sɔgɔmada in na an bɛ douanza député fo Iliyasu Guro député ka député sɔrɔ ni kari ti kelen ye fala ni hali sini sɔgɔma kɛra élection ye douanza fo ni Iliyasu Guro ko k'a t'a la dɛ i ye terroriste ye o i ye djihadiste ye o i ye bingalikɛla ye o i bɛ mugu ci ale la k'i ka marifa fili ka taa k'a to i tɛ se k'a kari i tɛ se k'a foyi ale kɔni mana wuli tiɲɛna fala ye douanza député ye député ye dɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin waati in na an n'a famana kosɛbɛ nka an b'a dɔn cɛ min don Diany kɔni ne kumakan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a lamɛn ko nin y'a ka sɔgɔmada foli ye waleɲuman dɔn don ka ɲɛsin a ma sabula n'i y'a mɛn bi kununko tɛmɛna Iliyasu Guro k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bamakɔ yan fo douanzakaw fɛ yen fala hali sini sɔgɔma mana kɛ élection Iliyasu tɛ gosi o don dɛ i bɛ fara ale kan ale tɛ fara maa kan ka taa kalata la dɛ o mɔgɔw bɛ Mali la dɛ fala ye hali sini sɔgɔma n'a ko k'an ka taa élection na olu tɛ ci u ka dugu la dɛ a fɔ olu de ma ko maabaw olu de ye mɔgɔtigiw ye Blaise ninnu olu de ye maatigiw ye fala ye politique yɛrɛ tɛ dɛ maaw u ka mɔgɔw y'u ka mɔgɔw yɛrɛ de ye Ala fana y'o k'olu mɔgɔ dɔw ye ko kalanden dɔ sanayɛlɛ kalanso la ko o fara Bamakɔ yan sanayɛlɛ kalanso la Badalabugu kulu sanfɛla la école karamɔgɔw ko yan'a ko ka ɲɛdɔn olu ye école to denmisɛnw ye fɔlɔ fala ye olu bɛ grève la fɔlɔ ko tile 3 grève olu b'o la fɔlɔ ko yan'a ko ka sigi sen kelen kan AES Mali ani Union africaine o kuma tun bɛ kuluba kunungo min ye Union africaine maa ɲɛmaa ye ale b'an fɛ yan taamana wolomasiri taba bɛ wuli ka jɔ la bingɛrɛw ka minɛn dɔ ka ɲɔnɔnkaw fɛ yen Bamacɔli ni Jugawale kabaw o dugu kelen na fala ye olu bɛ ka min ye jaga minɛ maaw la ɲɔnɔn fan caman fɛ bi dugudenw y'a yira sa ka fɔ k'olu kɔnɔ gannen don Dieny mara la ko motobaw bɛ ka boli dɛ fala ye n'o y'a sɔrɔ a kɔnnen don a ko Dieny fan caman na moto minnu kɔnnen don k'u bɛ ka boli ye ko yalama ko a ko de bɛ cogo di Dieny ka caman kamana gannen don a ko la Bamakɔ ya fala ye maaw bɛ ka taa vitre fumée kɛ o vitre fumée kɔnnen don nka Bamakɔ a bɛ ka kɛ m'a f'i ɲɛna n ko u tun bɛ ka minɛn minnu cɛ ka bɔ sira la fala ye taa lajɛ a bɛɛ seginna a nɔ na maa ɲɛna ko don a tɛ taa ɲɛ o donc vitre fumée o bɛ ka kɛ bi o bɛ ka boli min ye minɛn minnu bɛ ka cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na anazɛri tɛ foyi ma bɔ a nɔ na fala ye u seginna ka n'u nɔkɔrɔ la tuguni Kalabankɔrɔ policiers olu ye wuli ka jɔ kɛ ka boloda maa 4 kan maramafɛn cɛjugu yera olu bolo Iran ni États-Unis bɛna na kisi ɲɔgɔn ma wa maa si tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn min ye coupe du monde ye ale demi-finale fɔlɔ bɛ taa bi Espagne France n'a ka i b'a fɔ France Espagne o kɔni ko min ye ndolatanba 2 laban min ye ninnu jɛkulu bɛɛ fala ye k'a 2 bɛɛ lajɛlen da tora France la nka France ka ko bi ta in da tɛ t'u la k'u bɛna na wuli ka jɔ kɛ nka u bɛ fɛ ka maa min n ka ko a y'a ko la kosɛbɛ o ye Lamine Yamal ye k'o de ka jugu France défenseur ma n'Ala sɔnna ma cɛ nin tɛ kibaruya ɲuman ye dɛ fala ye wulukina ni gɔsɔnkina ko o fana ye tiɲɛni kɛ an ka togoda ni sigida kibaru a bɛna na fɔ o kɔnɔna na min ye kumala kumabaw ye o ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen don Diany na bi sɔgɔmada in na fala ye ɲwala ɲayiri mɔden ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko da mɔnzɔn ale de ye tiɲɛtigiba Dante ɲininka don dɔ la a b'a fɔ ma ko ba jeli a ko ba jeli fanga ye mun ye a ko fanga ye i ni maaw bɛnna min kan k'o waleya n'i tɛ se o la fala ye k'i tɛ se ka fanga mara sɔgɔmada in na san 5 baara hukumu kɔnɔna na minisiriw bɛ ɲɛfɔli la baara mun sera ka kɛ u ka bolofaraw la yɔrɔ min na ni sɔsɔli man ca la kosɛbɛ o ye wolomasiri tabaw ni jamana kɔnɔ lakana bɛ minisiri minnu bolo fala ye kunungo u 2 u taara ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye
baru kɛlɛtigi ale de ye ministre me wolomasiri tabaw ka ko kunna falai ale y'o nagakɔrɔ ministre ye bi n'a ka d'an ye an bɛ se k'a fɔ wolomasiri tabaw ka ministeriya baara fanba bɛ ale de bolo sabula ale de bɛ wuli ka jɔ kɛ ministre Dawudu jamana kɔnɔ lakana o kalifalen no ale la kunungo ntɛnɛ olu bɔra sa ka taa san 5 baara min kɛra wolomasiri tabaw ka gun kan ka ɲɛfɔli kɛ o la Balamusa Keyita tɔgɔla so min bɛ CICB kɔnɔna na Bamakɔ ya falai u ye yen sugandi anw kunnafonidilaw ɲamakalaw dugutigiw sigida maaw min ye tɔntigiw ni denmisɛnninjɛkulu ye u y'an bɛɛ lajɛlen wele k'an ka na lamɛnli kɛ kɛnɛ ka ye sa min ye conseil national de la transition maaw olu tun bɛ colonel Mɛnkɔrɔ Kane k'a ka foli bi ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara bolofara tɔw fana lajɛlen bɛ CNT kɔnɔ n'u bɛ lakana ko kunna ale ni sigida kow ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ an ka dugutigiba yɛrɛ tun bɛ n'o ye coordinateur ye Seru Sangare a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen falai ni y'aw ka maaw sɛgɛn Kayi dɛ kan 2002 bɛ kɛ tuma min Mɛnkɔrɔ de tun ye Kayi gouverneur ye u ma taa sonu dɔw jɔ ko village kan tɛ a y'a sɔrɔ aw ka cɛ tɔgɔ balima dɔ bɛ yen ko Gajiko wa Gajiko Mɛnkɔrɔ ko nin tɛ se ka so in jɔ wa fo bi a ma jɔ han an k'an ka panko kunna an ka maaya kɛ wolomasiri tabaw ka gun ka baru kɛlɛtigi ko fɛn minnu kɛra san 5 in kɔnɔna na ko a ɲango ma deli ka k'an ka jamana kɔnɔ ka da mun kan ko min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min tɛ ka ban u bɛ ka cɛden ta kɛ u bɛ ka sew sɔrɔ wa u bɛ k'u bolo don jamana wɛrɛ maaw bolo min ye bi Mali ale ka bolomayɛlɛma hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ye minɛn minnu sɔrɔ nin san 5 in na baru kɛlɛtigi ko k'a dara wuli ka bon ka kɛlɛ kɛ ka se sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛkɛcɛw ta min ye wolomasiri tabaw ka sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma u ka hakɛw k'olu bɛɛ lajɛlen falen siyɔrɔko ta nasira fɛ marabako ta nasira fɛ baloko ta nasira fɛ ka taa se sɔrɔko ta nasira ma ko san 5 laban in ko a ɲɔgɔnna famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye général de division Umaru Baro Jara n'ale ye ministre délégué ye baabu in senfɛ a y'a yira bɛɛ lajɛlen na ko baara min bɛ ka kɛ bi a kun tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu jamana politiki mara bɛ maa minnu bolo falai n'olu k'an ka jamana ko ɲɛnabɔ ni olu tun b'a faamu k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw olu jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ bi in na ko jiginna ka dɔgɔ kosɛbɛ min ye armée ye a se bɛ fɛn o fɛn na bi o minɛn m'a fɔ o bɛ ɲini ka d'a ma sanfɛla don o dugumana don o minɛn sugu bɛɛ lajɛlen ko hali kunna siniko sufɛ min ye baro kɛlɛtigi a ko minɛn kuraw donna blendew ka bɔ sinikaw fɛ yen a ko bi na maaw b'a ɲɛna k'a fɔ ko olu bolo bɛ irisi dɔrɔn de bolo k'u ɲɛ bɛ irisi de la kɛnɛ ka falai non tɛ Turiki tɛ Turiki ye Chine tɛ Chine ye Iran tɛ Iran ye Inde tɛ Inde ye bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ wolomasiri tabaw ka gun kan wa hali Alimaɲi jamana olu ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ sabula bɛɛ n'i ta fan don dɔ tɛ sɔn dɔ ma dɔ bɛ sɔn o ma jamana yi dayɛlɛlen ka to bɛɛ yaasa ka se k'i ka lakana sabati a ko bi ale nisɔndiyalen a wasalen min ye Jabaru masa o y'a to nin ko in ka se ka kɛ k'olu to nin ko ninnu ɲɛnabɔli la bi min ye wolomasiri tabaw ye ko maa minnu tar'o la k'a tɛna n'aw fɔ sa nka ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye armée ye minɛnw sankun kɛra ye minɛnw u jɔyɔrɔ yera min ye sanfɛ pankurunw ye bi falai fɔlɔ ko min ye Mali ye armée de l'air k'a tun bɛ fɔ ko armée de l'air à terre duguma ko nka ko bi ko a bɛ sanfɛ général Umaru Baro Jara a y'a yira fana k'a fɔ bi ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ degun n'a ta bɛɛ malidenw de sɔnna malidenw de muɲuna malidenw de y'a to u ka musaka ka se ka taga don na ko foli kan ka kɛ jamanadenw ye u ka faamuyaliko ɲuman na ko wa fana min ye nisɔndiyaw ye min ye sebaw ye ko olu natɔ don nataw kɔnɔna na sabula wulikajɔ ni cɛsiri o bɛ sen na ale ye kuma bila yɔrɔ min Dawudu y'a ta falai Dawudu ko k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min kɛra ale ɲɛna k'ale ka ministeriya daminɛna fo ka na se bi ma falai ko min ye maa 105 187 ko maa de taara wolomasiri tabaw ka gun kan min ye gendarmulakaw ye olu b'o la cogo min polisilakaw bɛ a la sapeur pompier ni garde ko ninnu bɛɛ lajɛlen taara yɔrɔ minnu jɔra sa min ye Dawudu ka fɔ la a bɛ taa se yɔrɔ 130 ma polisiso o min b'a la a bɛ taa se 83 ma min ye gendarme ka brigade o bɛ 9 bɔ poste min bɛ yen n'o ye sécurité o bɛ 11 bɔ garde ta o bɛ 16 bɔ min ye sapeur pompier ka yɔrɔ kuraw jɔli ni yɔrɔ bilaw sirani ka minɛnw san ka di u ma maillage bɛ se ka kɛ cogo min na ni ka dugukolo fa bɛɛ lajɛlen lakana baaraw kɛ ko kɔni ko jamana y'a se kɛ Dawudu ko fɛnw bɛ sen na don nataw la ko maaw na a ye u ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ sen na
min ye baro kɛlɛtigi ye ale ko ko kankuraw olu fana bɛna wuli yɔrɔ tɛ tuguni Mali tɛna ti bɔlɔ turu yɔrɔ min lakana ni basigi bɛ se ka na cogo min na dugudenw n'u bolo mina k'olu lakana ko hali n'an y'a ye anefise sɔrɔla fala ye ko Ala ni minɛn mun b'an bolo ani an yɛrɛ ka ko faamuya cogo n'an ka cɛdenw jo cogo fɔlɔ ko n'o y'a sɔrɔ armée bin bɛ taa k'a kan bi ni binna kan i ta fila ni cɛ tigɛ baro kɛlɛtigi ko halisa u bɛ dɛmɛ ɲini jamanadenw fɛ u bɛ faamuya ɲini jamanadenw fɛ sabula n'i y'a mɛn i jɔni kunnandi a f'i sababu ɲuman général d'armée Assimi ko k'a fɔ a ka kuntilenna n'a ka miirinaw la wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ sen na ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka jamana in dɛmɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Bamanankan ni ka walekɛbaw an bɛ se ka se sɔrɔ ka cogo min na kunungo nin y'u ka baabu la kumabaw ye minisiri fila ka kɛ ni jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔli ye min kɛra wolomasiri tabaw ale ni jamana kɔnɔ lakana o hukumu kɔnɔna na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye kari don min ye wolomasiri tabaw i b'a dɔn k'a fɔ ni kalo 6 kɛra ka ban ka cɛden minnu to ɲɛfɛ olu bɛ falen maa wɛrɛ bɛ taa bila olu nɔ na ani minɛnw hukumu kɔnɔna na sa armée kɔni kun ye bɔli daminɛ kabini alamisa tɛmɛnen maa minnu bɛ anw fan fɛ yan u kɔni ye mobili ninnu taatɔ ye Segu sira fɛ fala ye a pi pɔgɔden anw yɛrɛ heure 3 kɛ k'u to u bɛ ka tɛmɛ waati min a yirala sa k'a fɔ ko kari min kan ka taa ɲɔnɔ mara kɔnɔna na olu jɔra dugunin dɔ la sabula sangu nalen don n'o ye jelakaw ye Bamanankan ni ka walekɛba minnu b'o fan fɛ fala ye u firila minɛn ninnu ka citerne ale ni camion ka tasuma wuli o la armée m'a bila dagirindala nɔgɔnin bɛɛ fɛ u ye maa ninnu nɔbɔ 15 k'o fa olu la wulikajɔw ni cɛsiriw bɛ senna yaasa cogo min na larawulili tun bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na armée cɛdenw ko halisa tu kɔnɔna na u bɛ yen minnu y'u senfa ka se ka olu ɲini o ɲɔnɔ mara kelen kɔnɔna fala ye commune dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko yɛrɛdɔn saniyakaw k'olu kɔni ka dugu caman bɛ yen bi degun bɛ olu dala fala ye Bamanankan ni ka walekɛba minnu bɛ dugu in yɛrɛ la n'o ye jela ye u ko min ye sɛnɛkɛlaw ye k'u ka saki 500 u k'o di ko o ye jaga ye N9 maaw ka taa se jela dugu yɛrɛ kɔnɔna ma min ye Bamananda ka taa se Sirawona ma nin dugu saba ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye Bamanankan ni ka walekɛba kɔni dagalen don olu dala N4 N5 ani N6 kɔrɔ ka taa se N6 kura ma fala ye min ye N7 N8 nin duguden bɛɛ lajɛlen u gɔndɛrɛlen don koyi sefa wari 4,000,000 ani 100,000 o kun layidu tara k'u ka o sara Bamanankan ni ka walekɛbaw ye an ka kibaruya laban y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanankan ninnu fala ye ko dɔw dugudenw y'a sara han a dun waati kelen na jisɔngɔ tɛ ka sɔrɔ nakɔ sɔngɔ tɛ ka sɔrɔ nka min ye nin jɛkulu marafatigi ninnu ye k'u kɛlen don k'u degun bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée
a ka ɲɛ olu ma ɲɔnɔ marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bi basigi ni lafiya olu b'a fɛ k'o ka kɛ kuma tɛ nin samiyaji in na sa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Bamanankan ni ka wale kabaw ni anifisi kɛlɛ o bannen kɔfɛ Falaye yɔrɔw bɛ ka ye minɛnw bɛ ka ye cogo minɛnw bɛ ka ye ni moto ninnu irisilakaw ka cɛdenw ka kununko wulikajɔ la olu taara bɔ ni minɛn ninnu kan Falaye ko n'o y'a sɔrɔ motoba ninnu bolili kɔnnen don an ka dugubaw kɔnɔ jene marabolo maaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni fɛ yen k'olu ma da la n'o y'a sɔrɔ sariya bɛ ka bato ye sabula ye Bamanankan ni ka wale kɛbaw u bɛ motoba ninnu kɔni ka su ani tile min y'olu ka dugu caman fo ka taa se ba bolo ma komini 12 kɔnɔna na min ye 3 kɔni ye bi u kɛlen don k'olu don u sago la dugudenw yɛrɛ jatigɛlen don sabula olu yɛrɛ tɛ se k'a kɛ wa n'i ye fɛn in ye fana n'i ko k'i bɛ taa ɲɛfɔ Falaye kilomètre 15 taama de b'i bolo sabula e yɛrɛ tɛ se ka yɛlɛ i ka motoba kan k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini mara ɲɛmaaw fɛ min ye nin fɛn ye a ka se ka sɛgɛsɛgɛ o waati kelen na Bamakɔ yan Falaye min ye ANASER ye ale tun ye wulikajɔ kɛ sa k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ sira la nka bi yɔrɔ caman de bɛ mobili ninnu dɔw u ma bɔ u nɔ na Falaye wa waati kelen fana kɔnɔna na tuguni mɔgɔw bɛ ka taa n'u ka mobili ka taa kɛ vitre fumée a dun fɔra ko ka vitre fumée kɔn Falaye an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ u ka waleya minnu mana sigi sen kan min b'a lakɔlɔsi a ka se ka timɛ sabula an ɲɛ b'a la fɛn caman de bɛ fɔ hali a fɔra ko bɛri min kana boli nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ Falaye i b'a kelen-kelenninw ye siraba kan sufɛla la o ɲuman ye min ye u ka jɛkulu ɲini jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen olu yɛrɛ bɛ fɛn minnu ta komi minisiri bɛɛ de bɛ ni décision taara minisiri bɛɛ de kan k'a lawaleya i ka fan fɛ n'an y'a ye k'a fɔ an tɛ ka olu ye a lajɛ kɛ Garabalikɔrɔ Falajɛ yan ko ɲama kana taa bɔn u ye plaque turu nka o bɛɛ la halisa mɔgɔ bɛ ka taa ɲama bɔ a la vitre fumée bɛ ka fɔ mɔgɔ bɛ ka taa vitre fumée tuguni ka yɛlɛ circulation na dɔw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko kumana ke e ye fɛn jumɛn ye ko o décision taara Mali la k'o bɔra a sira fɛ Falaye mɔgɔw bɛ nin de f'i ɲɛna dɔw dusu kasilen sabula olu y'a dabila nka dɔw bɛ k'a kɛ foyi tɛ ka fɔ olu ɲɛna wa an bɛ fɛn fana fɔ Falaye sariya in fan caman sɔsɔba finitigi dɔw b'a la han n m'a fɔ a bɛɛ dɛ finitigi dɔw b'a la u k'o fana jateminɛ sabula sariya a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen ye donc fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin ko nin na et puis fana an taatɔ filɛ congé la nin an bɛ congé yɛrɛ la ka ban Falaye mɔgɔ caman bɛna ka bɔ nanzara jamanaw la k'u bɛna sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Bamakɔ yan Falaye a caman tɛ taa dɛ i b'a dɔn mun na i ka papier bɛ ban k'i to a bɛ wuli ka jɔ kɛ fo ka t'i ka papier nɔkan wagati yɛrɛ bɛ ban an b'a ɲini gouvernement fɛ Falaye u ka jɔyɔrɔ dɔ dilan u ka sigiyɔrɔ dɔ dilan maa minnu bɛ na n'u bɛ degun sɔrɔ papier ko la Mali kɔ kan u ka se ka u ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ yen a ka fɔ n'a kɛra i ka taa ninnu fɛ yen n tɛ maliyɛn minnu y'u sigiyɔrɔ bila ko olu bɛ maliyɛnw ka ko ɲɛnabɔ Bamakɔ yan olu ma tulu ka kɛlɛ n'u ka jɔyɔrɔ ko la ko k'u ɲɛsin ninnu ma koyi a dan tɛ o tɛ taa kɔmasegin yɛrɛ k'u ye a dɔw yɛrɛ tɛ se ka segin ka taa u bɔra yɔrɔ min na Falaye n'i taara k'i bɛ t'i kungo fɔ olu ye u bɛ se ka mun ɲɛnabɔ donc jamana k'a lajɛ maliden min bɛ bi Falaye n'o bɛ taa an dafɛ jamana papier ta ka se ka segin o de ka ca ni banna si ye kuma yɔrɔ t'u bolo jigiyɔrɔ t'u bolo kunfɔyɔrɔ t'u bolo wa n'i ka baara fana bila ka na k'i bɛna na i ka papier ko de ɲɛnabɔ Bamakɔ yan wa u b'i bolo dun k'a ban n'Ala ma farati i bɛ fara Bamakɔ fatɔw kan donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ nin fɛn minnu bɛ yen u bɛ décision minnu ta a lawaleyali hukumu kɔnɔna na minisirisow kɔnɔna na direction kɔnɔna na bolofaraw kɔnɔna na bɛɛ ka wuli k'i jɔ walima n'o tɛ se ka kɛ u ka jɛkulu sigi min bɛ fɛn ninnu lawaleya wa maliden minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ ka na n'u denw ye u bɛ ka na n'u ka baarakɛlaw ye u yɛrɛ bɛ ka segin ka na u ka sɛbɛnko ka se ka ɲɛnabɔ yɔrɔ ka yira u la karisa a tigɛra da o da la a b'an dafɛ jamana bɛɛ la bi sɛbɛnko kɔni b'an dafɛ jamana bɛɛ la bi nka anw fɛ yan ne yɛrɛ bɛ papier min sɔrɔ san kɔnɔ hali n t'a da dɔn tellement i bɛ bila ka taa mɔgɔw fɛ f'i yɛrɛ bɛ maloya ka u ci ka taa mɔgɔw fɛ yen donc ɲɛmaaw k'a lajɛ olu yɛrɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ maliden minnu bɛ na minnu ta bɛ se ka ɲɛnabɔ a fɔ a bɛ se ka ɲɛnabɔ o ka fisa u ka to ka wari bɛɛ di mɔgɔw ma papier tɛ sɔrɔ walima ni papier sɔrɔ a tɛ kɛ papier ɲɛnama ye u bɛ segin tuguni u bolo bannen u tɛ se ka baara sɔrɔ u tɛ se ka segin olu dun bɛ se ka mun ladon n'u seginna u ka ca n'u sigilen don an cɛla yan an k'a lajɛ an ka baara taabolo falen n'o tɛ minnu bɛ nin ko ninnu kunna bi ne ma la ni baara wɛrɛ t'u la min tɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔli ye a kɔni réunion baw bɛ so olu la n'a séminaire ba n'a télé labɔ baw bɛ so olu kɔni na dɛ conférence b'an bolo u bɛ billet ci maaw ma olu bɛ na ka n'u sigi ka na kuma baw fɔ ka dumuni dun ka taa n'u yɛrɛ ye a bɛ wolo mun na an k'a falen yɛlɛma waati sera an ka yɛlɛma jamana ɲɛmaaw aw bɛ ka danaya da maa caman kan bi duguma u tɛ ka baara kɛ
u tɛ ka baara kɛ dɛ aw yɛrɛ ka wuli k'aw jɔ aw k'a ɲɛɲini mun de la u tɛ ka baara kɛ maliyɛnw bɛ fɛn caman de kalama u tɛ se ka kuma parce que fanga bonya b'u yɔrɔ jamana ɲɛmaa bonya b'u yɔrɔ ɲɛmaaw bonya b'u yɔrɔ u bɛ k'u muɲu k'u sigi kuma da foyi t'u bolo bi walayi se foyi t'u ye degun b'u kan ɲɛmɔgɔw de kan k'a lajɛ nin degun ninnu dɔ bɛ se ka wuli cogo walayi fala denmisɛnnin 2 nana u ka conseil ban wagati sera u t'a dɔn hali b'a kɛ cogo min u donna yɔrɔ bɛɛ o sen tɛ mɔgɔ minnu b'i wele don o don kɔ kan karisa n ka nin banna n nana n ko n b'a yɛlɛma a tɛ se ka ɲɛnabɔ a ye fɛɛrɛ dɔ sigi a k'a lajɛ hali n'a sɔrɔ kuma yɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ u ye a b'u fana lafiya sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka fɛɛrɛ caman ta maa minnu b'u bolo k'a lawaleya u tɛ k'a baara kɛ u tɛ k'a kɛ dɛ wa jamanaden caman de kumunen don nin ko ninnu kama a lawaleyabaliya kama e bɛ k'a labato c'est comme ça hali plaki ta dɔw yɛrɛ viɲɛ tɛ t'olu bolo yɛrɛ fɔlɔ kuma tɛ k'olu ka taa plaki yɛrɛ ta ala ye bi kɛ fala ye misali surun président ko digitalisation a daminɛna yɔrɔ jumɛn na polisiw tɛ yan est ce que a bɛ ka bato parce que a b'a fɔ k'e ka taa 3,000 sara min bɛ e minɛ o bɛ min fɛ yen na e yɛrɛ b'o dɔn donc fanga k'a lajɛ hali ni dɔ bɛ bɔ o fana sɔngɔ la a ka bɛn mɔgɔw bɛrɛ fɛn bɛrɛma ye min bɛ se ka sara jamana bɛ min sɔrɔ o ka fisa i ka taa kɛ caman ye min tɛ se ka sara 200 300 ɲɔgɔn na n'a y'a kɛ olu ye sisan mɔgɔw b'olu sara o mais 3,000 4,000 dɔ jɔlen don o bɛ 4,000 yir'i la k'a yɛrɛ ta f'i ɲɛna i bɛ min kɛ bɛɛ b'o dɔn sinon bi yɔrɔ dɔw la a bɛ ka ɲɛnabɔ parce que n'i taara par exemple mairie la olu baarakɛyɔrɔ ni fɛnw na olu ta bɛ ka ɲɛnabɔ farali kana taa n'an ye sira wɛrɛ fɛ DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u donna ni taji ye kunungo Moti kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri wolomasiri taba ka baara hukumu kɔnɔna na fala ye min ye Motikaw ye k'olu ye taji sɔrɔ kunungo DGCC bataki bɔra ale yɔrɔ Kalabankura polisiso n'o ye Kalabankɔrɔ polisiso ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ juin kalo tile 16 la ka na bila juillet kalo tile 11 na fala ye olu ye siganama 4 de minɛ marafa b'a bɛɛ lajɛlen bolo 2 b'a la olu tun bɛ ka yaala k'a fɔ k'olu ye renseignement maaw ye fala ye n'u y'i ye u b'i gosi k'a fɔ ko he e t'anw dɔn wa anw ye ninnu de ye koyi o maa 2 tɛgɛ dara olu kan wa marafa yer'u bolo marafa min n'o t'u ta ye kalo tile 12 wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra tuguni halisa kabalakaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli min ye commissaire principal de police yɔrɔ Jakite n'a ka cɛdenw fala ye Kalabankɔrɔ polisiso la ko u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri siganama 4 2 bɛ olu kɔni tun ta ye olu tun b'u yɛrɛ kɛ fanga ka baarakɛlaw ye si ɲinini ko ta nasira fɛ papier kolonw b'u bolo an ye karisa ye jaja u tɛ maa si ye bingalikɛla bandiw de don marafa bɛ u bolo sigana nana ye u la min ye commissaire ka maaw ye olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ u ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen salo maa 2 wɛrɛ bɛ yen kalo tile 16 n'o ye juin kalo ye u taara u ka so brigade maaw ka ɲinini senfɛ u y'o fana u taara sɔrɔ marafa bɛ o fana bolo AC a tɛ ɲɛ cogo la ye dɛ an kɔni dɛ a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ fana nka a ka surun cogo la a tɛ ɲɛ cogo la de jara somaw don san 18 fala ye funanɲɛni marafa b'a bolo min ye nin maa kofɔlenw ye sa u tun ye dɔ de dɛndɛndɛn k'o minɛ k'o ka 8,000 d'u ma fala ye ko n'a ma 8,000 di ko sɔsɔli fil'u bolo dɛ u b'a dasa kun dɛ o kɔfɛ juin kalo tile 18 min ye yɔrɔ Jakite commissaire principal Kalabankɔrɔ fala n'a ka cɛdenw brigade maaw u ye wulikajɔ kɛ tuguni ka taa AS minɛ san 32 ale fana minɛna Kalabankura sugu la fala ye kelen dɔ in u taar'u ka so fo Ciyɛbani ka taa sɔrɔ marafa fana b'u bolo n'o ye bamanan marafa dilannen juillet kalo tile 11 sa a tɔ 4 na u fili la nin na dɛ a tɛ yen u y'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kɔni a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ fana y'o fala ye anw kɔni dɛ u y'o minɛ Ciyɛbani sugu kɛrɛfɛla la fala ye marafa de bɛ nin bɛɛ bolo min ye bamanan marafa pistolet dilannen a n'a chargeur sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya min ye polisilakaw ye sa k'olu ka baara n'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min ye inspecteur général de police Yusu Kone ale ka yamaruya kɔnɔna ka kɛ ni Dawudu o ka dɛmɛ ye n'o ye ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna polisiw ni mago b'u la sa kalo 12 101 101 i b'o dasi i bɛ polisiw sɔrɔ Mali fantan 4 Compol Berthe sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ polisi direction ba ale kɔnɔna na fala ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye kunungo ye jamanakuntigi ye a ye laada tile drapeau yɛlɛ général d'armée Assimi a n'a nɔfɛmaw n'a ka baarakɛyɔrɔ maaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan
ale de y'a yira sa ko laada don kalo ntɛnɛn fɔlɔ min ye drapeau ye a bɛ yɛlɛ nka fala ye ntɛnɛn fɔlɔ tun ye min ye san nin nana ja drapeau tɛ yɛlɛ san kɔrɔ awɔ k'o ye sariya de ye drapeau yɛlɛ ti kɛ san kɔrɔ dɛ n yɛrɛ y'o dɔɔni ne sen fɛ o de la a ma kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen nka u y'a kɛ kununko ntɛnɛn Assimi n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen u ye nin baara in kɛ fala ne fɛ min ɲini u fɛ sa olu ka drapeau yɛlɛ yɔrɔ in na olu bɛ taa dɔnkili jouer u k'u bila u k'a fɔ u da laban a b'a to u b'a durusiw présidence mɔgɔ bɛɛ k'a da la u ka mayito in faga an bɛɛ k'a da ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ président na ka taa fo dugumamɔgɔ la bɛɛ k'a da u ka mayito in joueli bɔ a la o la i n'a durusi i n'a dɔn i n'a fɔcogo dɔn ka ɲɛ o ka fisa ni mayito kɛli ye a la kuma bɛɛ kuluba yɛrɛ kɔnɔna na o kɔni y'anw ka cadeau ye ka di Assimi yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a jateminɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o kuluba faama sigiyɔrɔ kelen na fala ye min ye Union africaine a ma ɲɛma ale b'an fɛ yan taama na n'o ye commission ye Mahamudu Ali Yusuf ale nana an fɛ yan tile fila bariya taama na i b'a kalama k'a fɔ k'a bisimila min ye Ablaye Diop fɛ kununga kulugo faama sigiyɔrɔ la sa président yɛrɛ y'a bisimila min ye Ablaye Diop ale tun bɛ kɛnɛ kan malidenw olu ka ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔ kan ani farafinna ka kelenya ko hukumu kɔnɔ Musa Aga Tayer ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara min ye Mamadu Tangara kan ni ale ye Union africaine ka maa ma falen an fɛ yan nin waati in na misayɛli o tɔgɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen sa u farala ɲɔgɔn kan ka taa général d'armée Assimi fɛ yen fala ye kununko min ye maa kofɔlen ye kabini kalo tile 12 ale bɛ taama na an fɛ yan balimaya ni sinjiya taama baabu bannen kɔfɛ a tilalen Assimi yeli la a ko k'a nakunba ye min ye lakana ko fala ye lakana bɛ se ka sigi kun kelen kan cogo min fɛɛrɛba min bɛ se ka sigi ka bɛn ni kelenya ka basigi la na farafinna an fanfɛ bolo fɛ ko o de bɛ yen ko bi min filɛ Mali dala nin ye fala ye k'a bɛ ka Ghana bɛlɛ a bɛ ka Senegal bɛlɛ a bɛ ka Togo bɛlɛ wa a bɛ ka Côte d'Ivoire bɛlɛ o ɲuman de ye min ye u ka jɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogoya min na baara in bɛ se ka kɛ baara ye bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan mɛn u bɛ se ka sigi cogo min Union africaine ale ka yamaruya kɔnɔ ko sabula Mali o Burkina o Niger o nin bɛɛ lajɛlen Union africaine ka tɔndenw ye tɔnden minnu don u jɔyɔrɔ ka bon a ko AES lakodɔnni diɲɛ fɛ fala k'o bɔra dogo la ko sabula même hali CEDEAO maaw k'olu yɛrɛ n'u bɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi sen kan u bɔra o tɔn min kɔnɔna na pewu ko b'a yira sa k'a fɔ farafinna kɔni kɛlen don k'u lakodɔn bi u ka baaraw kɛcogo la min ye AES ye jɛkulu lakodɔnnen don maa kofɔlen y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ni Mali u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye nka o y'a sinsin min kan k'an ka taa kalata la dɛ retour à l'ordre constitutionnel ko sabula n'i ma ɲɛ k'i y'olu ka tɔnden ye tɔn sigilen don sariyaw kan ko sariyaw fana kan ka bato o ye kalata ye retour à l'ordre constitutionnel a ko munna sabula ni ko Union africaine jɛkulu maa ye fala ye ale fana sigikanw bɛ yen a tɔn sɛbɛnw bɛ yen a lawasali bɛ yen a kan ka sigi sen kan cogo min na k'o la k'an ka bila an kunna k'a fɔ ko f'an ka segin ka taa ordre constitutionnel la fala ye nka a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛya Mali ka baaraw kɛcogo Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka taabolo kura min bɛ yen olu tɛna na u da don la nka olu ka jɛkulu sigikan fana o fana ye nin ye an k'o fana to an hakili la k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jɛkulubaw kɔnɔna na jɔyɔrɔ ko ta na sira fɛ ani Mali yɛrɛ ka se k'a ka Maliya baara kɛ AES fana kan ka se k'a ka AES baara kɛ ani jamanakuntigi nin bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔni y'a yira se fɛn fɛn b'u ye Bamanankan ni ka wale kɛlɛli la jagoko ta na sira fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ farafinna kelenya tɔnba hukumu kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ yen ni Mali n'a ka hakɛ ka kan olu b'o bɛɛ lajɛlen to Mali ye yaasa a ka se k'a ka Maliya baara kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ka kɛ ni Union africaine ale ka sɛbɛnw olu lawaleyali ye an ka jamana ale kɔnɔna na premier ministre kunungo ale fana ye laada tile drapeau yɛlɛ kɛra min ye primature kɔnɔna na fala ye dans le division Ablaye Mayiga ale ni primature baara premier ministre ka baarakɛyɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen olu farala ɲɔgɔn kan sa ka laada ka tile kunungo komi sama na min ye baara in ye a kɛra primature kuru kɔnɔna na colonel major maaw an b'a fo yan sabula bi min ye fala ye e fɛmana cité ma dɛ wa cité sisan a bɛ datugu han nɛgɛ kanɲɛ 18 ma se cité bɛ datugu ministre o ministre n'i b'a fɛ ka na baara kɛ yen baara kɛ samedi ni dimanche fala ye i b'i tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ sigi nka samedi ni dimanche maa tɛna bɔ i ye o bɔra la pewu wa maa maa bɛ don yen caméra 88 de b'u bolo bi min sigilen don ka cité ale la kɔlɔsi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen yiritu janw y'olu tigɛ mɔbili minnu jɔlen don kali kan k'u bɛɛ bɔ yen
min ye maaw ye ale de b'o o baara kunna sécurité primature sécurité ɲɛmaaba ye ale de ye an b'a fo colonel Maw a fana ye cɛ dumanba ye sabula an ye janjo caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye maa min don a bɛ se baara la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a samake n'an bɔra yen Mali ni Algérie ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na fala ye an b'a yira sa k'a fɔ maa mafalenw olu bɛ ka hakili jagabɔ kɛ ko in kan koyi min ye waleya in ye a yirala k'a fɔ ko don ko ɲɛnamaba sabula a tɛna na dan jamanaw k'u ye pankuru siraw ko ka olu dayɛlɛ k'o dɔrɔn tɛ lasigidenw segili dɔrɔn tɛ jamanadenw olu bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ Mali nationalité bɛ Algérikaw bolo cogo min Algérie fana nationalité o bɛ malidenw fana caman bolo ten taa ni ka segu a bɛna fuguri bɔ dabada la bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya min ye dɔnnifa Ablaye Sanogo ye n'ale bɛ sanayɛlɛ kalanso la ale ko nin ye ko ye komi a kan ka sinsin a kan ka tɛmɛ min ye jamanaw tɛ siran ɲɛnabɔ ko kan sabula jamana fila ye u dancɛw ka jan ni jamana bɛɛ lajɛlen ye bi na min ye Mali ye a n'a fisaya ale ma ani Algérie na se k'u bolo ni ɲɔgɔn ma u ka jɛ k'u ka dancɛw kɛlɛ kɛ fala ye k'an kana sigana don nin ko in na an kana fɔ an bɛ nin ko in lajɛ an k'a kɔkɔrɔma don yaasa min ye garisigɛw bɛ se ka kɛ kelen ye Mali yɛrɛ y'a ka kow bɛɛ lajɛlen dantigɛ ka b'a k'a fɔ Algérie ye u bɛ se ka baara kɛ cogo min na o hukumu dɔnnen don min ye docteur ye a ko k'a na kɛ diɲɛ maa fana senbɛ ko in na ko sabula wulikajɔ ni taa ni ka seginw caman kɛra fala ye min ye sufɛ taamaw yera ko in na jamanaw caman bɛ bi n'olu ni Mali bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ olu donna ko in na yaasa ko bɛ se ka sigi sen kan a ko sɔrɔ ko ta nasira fɛ k'a bɛ maaw ɲɛna ko Algérie kelen dɔrɔn de bɛ sɔrɔ wa ko ayi k'anw yɛrɛ ka sɔrɔ ta ka bon a ko la kosɛbɛ sabula Algérie mago bɛ fɛn caman na Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ olu n'u ma don an ka jamana kɔnɔ o fana tɛ olu sɔrɔ k'an kana nɔnɔmuguni ninnu ni u ka minɛnw lajɛ dɛ fala ye u bɛna kwa minnu t'an fɛ yen n'alafɛn minnu t'an fɛ yen olu yiriden ɲumanw o fana sɔrɔ yɛrɛ Mali kɔrɔnfɛla ye o ɲumanbaw Algérie b'o jago kɛ ka taa fara baganw olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli kan min ye docteur ye a ko sa ko nin ko in k'an ka jija a ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛw bonyali hukumu kɔnɔna na jamanaw ka tɔnɔ b'o la cogo min na jamanadenw fana ka tɔnɔ bɛ o la o cogoya kelen na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa togodaw ni sigidaw ni marabolow kibaruya ale kɔnɔna na funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SARL nalen n'o kana wasa kɛ kiti min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni arajo ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fan 10 ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14 a fɔ Emicom SARL. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
falai e ko an bɛɛ tɛna na ba kɛ ɲini kundam kamalenin tɛgɛ bɛ ka fa k'a sɔrɔ a ma se Bamakɔ fɔlɔ dɛ min ye gouverneur ye directeur de académie kɔfɛ o tun ye téléphone kura dɔ d'a ma o kɔfɛ min ye gouverneur ye an terikɛ Bamanankan tɛ ale ye téléphone di ka Jakarta di falai dugu yɛrɛ maaw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan min ye ko in yɛrɛ jama yɔrɔ i b'a dɔn a faso ka lycée o maa de kɛra premier ɲina kun famana ka kɛ san 10 laban in na falai wa guna ma daw ma ko i falai denmisɛnnin u ka lycée la denmisɛnnin 191 o de tun bɛ DEF la ye 161 o de ye DEF sɔrɔ o de ye bac sɔrɔ 100 saradala 74 buruburu 21 u y'o de sɔrɔ min ye kalanso in ye falai ko fadenyaba de bɛ yen denmisɛnninw bɛ keleya ɲɔgɔn na de ni yɛrɛ filɛ nin ko maa caman ye nin tɛntɛnkelen ma tiɲɛ caman dɛ nka ale sɔmi de ka jan ale ka ko bɛɛ kuranɛ kalan seli ani a ka kalan donc min ye Ibrahim Badu ye si bɛ san 18 na a kɔni bolo fara minɛnw na ka ban k'a sɔrɔ a ma se Bamakɔ yan fɔlɔ sabula Bamakɔ ta fana bilalen don k'a kɔnɔ premier national ale tɛ to yan o olu bɛ taa jamana kɔ kan an bɛ dugawu kɛ sa ko a bonne chance halisa Ala ka dɔ fara ɲɛtaw kan Sani Kucala falai min ye sɛnɛkɛlaw tɔgɔla tɔn ɲɛmaaw ye olu sugandira olu fɛ yen sangaw olu wasadu maa min na sa o ye Mardi ye ale bɛ bɔ Mandiakou ye o ye Bɔbɔdugu ye ale bɛna sigi san sɛnɛkɛlaw kunna san 5 nata ye Kucalakaw ta o ye Mumuni Kɔnɛ ye ale bɔ Kucala dugu yɛrɛ kɔnɔna na a fana y'a jira sa k'a bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan don nataw la Kucala sɛnɛkɛlaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an sɔngɔkaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na yaasa cogoya min na min ye samiyaji ye ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na Juillet kalo tile 11 min ye an sɔngɔ bɛɛ lajɛlen bɔra cɛ fara muso ka denmisɛnninw wo bɛ yen ni jitɔn yɔrɔ b'a la sa u y'o bɛɛ lajɛlen sango basikaw ka taa fara an sɔngɔ dugu yɛrɛ kɔnɔnaw kan dingɛ fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ bafulabekaw halisa falai dusukasi b'u la dɛ maa minnu taara u ka pano wo sɔa u ko k'u tigiw ɲini sabula olu ka pano 10 k'a bɛɛ lajɛlen halaki tacogo la ka 5 don fiɲɛ na ka taa Kɛrisiyanekaw Tomora commune kɔnɔna na Usubi Janɲakaw fɛ yen u ko ko waleya in kɛra kalo tile 10 n'a tile 11 a kɔni dusukasi barika bonyana min ye Kɛrisiyanekaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la fɛnkɛla nazarala jamanaw fɛ yen olu de kɔni ye nin di sa Kɛrisiyane ani Marina u y'a jira sa k'a fɔ kɔni ko musaka bɔra olu de yɔrɔ din a tun bɛ ka bɛɛ lajɛlen de nafa wa a tun bɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen nafa o de la u y'a jira sa ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ yaasa maa minnu ye nin waleya kɛ o tigi bɛ se ka ye cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ falai min ye Kayikaw ka gouverneur ye tɔn min kan ka na Kayi jɔyɔrɔ fa monter la Buguninkaw fɛ yen ale olu bisimila ka dɛmɛ k'u ye k'u jija u ka yɛlɛ première division na Buguninkaw fɛ yen général de brigade Musa Sumare a y'a ɲini denmisɛnnin ninnu fɛ sa u ka u jija Kayikaw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ sira o sira la u k'o sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ nata in ale kɔnɔna na Tumutukaw fɛ yen kuran nana nka ji tɛ yen dugudenw ko ko kuran nana nka ji ma basigi hali bi walasa château ale ni jitɔ yɔrɔ minnu bɛ ani fɛn minnu bɛ yen énergie mɔgɔw kɔni olu ye taji sɔrɔ ka kɛ u ka groupe la nka dugu yɛrɛ kɔnɔna na tajiko gɛlɛya fana bɛ Tumutukaw olu fɛ yen Koro marabolo kɔnɔna na sa denmisɛnnin 50 ɲango olu taara sa yaasa ka se ka kalanko kunna kalan b'a to ni sirabakan kasara kɛra i bɛ se k'i yɛrɛ magan cogo min yanni maaw kana fala ye JCI n'o ye chambre économique ye chambre économique ye ale y'o sigi sen kan Korokaw fɛ yen ale ni Bayangara yaasa cogoya min na nin denmisɛnninlakaw n'u ko y'u sɔrɔ maa ti ko dɔ ko ala fala ye fɛn dɔ bɛ nanzarakan na u b'a fɔ ma ko massage de cœur n'i sera olu la a bɛ maaninfin kisi maa mana bɔ ka bin cogoya dɔ la fana a bɛ k'aw ɲɛna tuma bɛɛ k'a tigi kari la a tiɲɛna fɛnw bɛ yen n'i sera ka a magɛn n'o ye joona yanni dɛmɛ ka na a bɛ se k'a to a tigi bɛ to a cogoya la ko wa ko an kana min kɛ fiyewu accident tɔ n'a ko ji di yan n'i ye ji d'a ma o y'a ka ko bannen k'o ti kɛ dɛ ko n'i ye accident tɔw ye dɔrɔn u b'a fɔ ko ji ala ka n'i ci dɛ n'i ye ji di dɔrɔn on sont fini on sont partis totalement ko a hinɛ bɛ mɔgɔw minɛ u b'a fɔ ji bidɔn bɛ min ko ka girin ko ala ka n'an ci dɛ falaye Bigini ni Palmer minɛlen don han Bigini ko k'ale tɛ ne dɔn video la falaye ale dun burankɛ de ye ne ye Banjugu on sont grand frère nous Banjugu olu ka den fa ye Banjugu tɔgɔma bɛ olu fɛ anw taara o denkulu yɛrɛ la Bigini ni Palmer u minɛlen Buguri Jara ale na wuli ka jɔ kɛ yaasa an ka minɛli musaka ka se an ma yan joona an tɛ fɛ ka jɔ an ni yɔrɔ la han jelimusow k'an b'u fo ko an y'an ka video ye bɔlɔlɔ sanfɛ
halisa ko ala ka dɛmɛ kɛ u ka baaraw olu ta nasira la bigini yɛrɛ an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn ɲinan an ma taa baki kɛ tuguni dɛ an m'a kɛ aya an sɔngokaw fɛ mobili sɔngɔ yɛlɛla an sɔngo gawo tun ye 400 ye fala ye a kɛra 1000 ye dugudenw ko k'u t'a ta bi u t'a ta sini sabula taji o yɛrɛ t'u bolo u bɛ ka fɛn minnu kɛ nin ye kuma dɔ la mobili bɛ taa jɔ nin ye sira yɛrɛ la ko ni a ko bɛ taa u ka sɛnɛga ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ yaasa taji ale bɛ se ka segin cogo min na nɔkɔrɔ la kuma tɛ nin waati in na ko taji yɛrɛ bɛ ka se ka don bila ale ni ɲɔnɔ ani segu fala ye ka taa se san ma a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye wulukinda o 54 o de yera ye min ye ngɔsɔn i bɛ ngɔsɔn dɔn scorpion o kinda 19 yera ni marabolo kɔnɔna na kimɛri de kɛra san kalo 6 fɔlɔ ale ka jaabi bɔra ka di juma tɛmɛnen k'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulukinda de ta in kɔni falaw ka jugu dɛ sinon ngɔsɔn n'ale y'i dasi a bɛ k'i ɲɛna ko kilikilimasiyɛn y'i minɛ o ngɔsɔn o la sa k'u ye maaw fara ɲɔgɔn kan waleya bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye vert de Guinée k'u bɛ k'o fana kɛlɛ yanni san 2000 ale ni 30 cɛ segu ale ni san ale ni bila ni ɲɔnɔ marabolo olu kɔnɔna na Bamako yan min ye Mali ye wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin sanuko ma FIFA wari miliyari 760 o de sɔrɔla tunɔkan na juru min tun bɛ sanubɔyɔrɔ la fala ye ko nin waleya in de y'a to sa ni Mali yɛrɛ a ka san musaka k'a falen yaasa ni wari bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na a duncogo ka se ka ye sabula n'i ye wari sɔrɔ san kɔnɔna na f'i ka di i ka san musaka kɔnɔ o labɛnna san musaka yɛlɛmali ye sanayɛlɛ kalanso min b'a fɔ ko FST ale école karamɔgɔw bolofara min bɛ n'o bɛ Sinesubu kɔnɔna Sinesubu ka jatela fala ye olu y'a yira sa ko olu kɔni ye tile 2 baarabila o daminɛ kununko min ye tile 3 baarabila in ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔnkɔɲɔgɔnma bɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye kalanden kelen k'o fatura wulikajɔ in senfɛ ekɔliso ɲɛmaaw ko besita min daminɛtɔ filɛ nin ye olu bɛ t'u ka so fɔlɔ ni ko ba sigira tuma min n donna ma fɛn ta kana don ni ɲɔgɔn tɛ an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw fɛ yen olu ka marabolo min bɛ yen n'o ye marabolo 6nan ye Kurtisɛngakaw fɛ yen ka polisilakaw u y'u bolo da maa dɔw kan nin kalo in tile 12 kari tɛmɛnen a maa dɔw si b'a daminɛ san 13 ka taa se san 19 ma fala ye maa dɔw y'u kofɔ sa k'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen minnu filɛ nin ye k'u ye so de ta ka taa si so kɔnɔ juguya k'o banba so in kɔnɔna na maa minnu don sa u kɛlen k'u bɛɛ lajɛlen minɛ tuma min na u y'u somaw wele k'a yir'u la k'a fɔ k'aw denw ye min kɛ k'o bɛnnen tɛ bi o bɛnnen tɛ sini wa denmisɛnnin ninnu yɛrɛ u y'u bila bɔlɔnkɔnɔ baara la Burukina de bɛ sisan Burukina dingɛ ti bɔ bɛɛ kasoladenw fɛ dɛ fala n'i minɛna sansantere ni fɛn ninnu na u bɛ jinɔgɔ bɔn na kare kɔnɔ e bɛ taa faso baara kɛ faso mo bɛ bɔ yen i bɛ t'o baara kɛ o ye faso ka baara ye Senegalikaw fɛ yen min ye jamanakuntigi ye ale y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sigi n'o ye parti politique ye Diomaye Faye maa minnu b'a kanu a lafasabaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na cogo min na fala ye a yɛrɛ ye taama bere ta ka ɲɛsin min ye wasadenw ma ale ni mairelakaw ma minnu tugulen don a nɔfɛ sa k'u kana fara ɲɔgɔn kan kɛ ni ala sɔnna a ma utu kalo tile 8 k'u bɛna n'u ka kɔnkɔrɔba fɔlɔ kɛ ka tɔgɔ da tɔn in na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn cogo min Kodiwarikaw fɛ yen Faransikaw ka wolomasiri taba ɲɛma n'o ye Pascal Lani ye ale ye kan bɛɛ da Kodiwarikaw ye fala ye maa kofɔlen ale yɛrɛ kun sigilen don nin waati in na kɛlɛbolo ɲɛma min bɛ n'o tun bɛ Faransi tɔgɔ la Kodiwarikaw fɛ yen k'a yɛrɛ kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la utu kalo nata in na a kɔni ye kan bɛɛ lajɛ a y'o kɛ n'u ye Bangikaw fɛ yen Centrafrique bingali bɛ ka caya u ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ nin kalo laban in na jamanakuntigi n'o ye Faustin Archange Touadéra ye ale kɔni ye tabali de gosi fala ye ko jɛkulu bɛ sigi sen yɔrɔ in lakana kama
ale de ka ko ɲɛmaa ye min ye alisa wɔlɔfɔw fɛ ye wɔlɔfɔw ka jama ɲɛmaa wulilen don k'u jɔ sa yaasa ni Banque mondiale bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min taabolo kura min na sigi u ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ko ta nasira fɛ k'u bɛ t'o fɛsɛfɛsɛ n'o y'a sɔrɔ waati laban in na ka min ye Ousmane Sonko to ye ale ko petu fala ye ɲɛmaa kura min nana o wulila sa ko k'a ka taama bere ta ka taa FMI nɔfɛ Washington kaw fɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ Nigéria kaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye kibaruya sɔrɔ kibaruya b'a yira sa k'a fɔ k'u ka duguden minnu tun bɛ Afrique du Sud fala ye ko bin kɛr'u kan o la ko ni hakɛ min ka kan k'u bɛna o ɲini sariya sira fɛ Afrique du Sud fɛ u ka maa 550 minnu tɔɲɔna Afrique du Sud kɔnɔna na u ka hakɛw ka dafa kiiri ale ta na sira fɛ UNICEF ale kɛlen ka wulikajɔ boloda wulikajɔ min b'a to sa Centrafrique kɔnɔna na min ye choléra bana ye ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na maa 435 choléra bana yera olu la ka ban maa 33 o fatura bana in ale sababuya la yaasa a kana taa yɔrɔ jan ka walankata u ye wulikajɔ kɛ sa ba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Ubangi o ba in o bolo fɛ sa u bɛ ka lakanali kɛ Marɔkaw fɛ kunnafonidila min bɛ yen n'o ye Marɔkuka ye ni Faransikɛ do fala ye Ali Lambert ale seginna ka na so a nana so yɔrɔ min maa in u y'a minɛ ka taa n'a ye kaso la a nana ka bɔ Espagne a muso ale de kibaruya di ko min ye nin maa kofɔlen ye k'a tun bɛ kibaruya jugu di ka ɲɛsin Marɔku fanga ma a seginna ka na ka bɔ Espagne don min na dɔrɔn Marɔkaw ye a minɛ o don bɛɛ lajɛlen na Algérie kiiri sigilamaw y'a yira sa ko maa 13 u ye olu minɛ fala ye k'olu di kiiri sigilamaw ka bolo kan min ye nin maa 13 ye sa o kɔni bilalen don nin waati in na kiiritigɛlaw olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na wala in nana cogo di min ye seliba ɲɛkɔrɔla la Algérie kun ko ka saga feere kɛ a fɛ ka saga ɲini saga miliyɔn 1 minnu kan ka na n'o ye fala ye o maaw don a yɛrɛ ka sa k'a fɔ ko min ye hakɛ minnu fɔr'u ye baara kan ka kɛ cogo min k'u y'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔ o de hukumu kɔnɔna na sa u minɛna min ye waliya sɔsɔli de hukumu kɔnɔna ka t'u minɛ Libikaw fɛ ko u bɛna taa bɛn kɛnɛ kan wa jamana tilalen don 2 ye fan 2 bɛɛ lajɛlen diɲɛ serekɛnɛ ni welelema da kɛ ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ u bɛna jɛ ka labɛnba kɛ yaasa ka jamana lakana baaraw sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigi 2 min bɛ Libikaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye baara ka kɛ Nations Unies ale ka yamaruya kɔnɔna na Afrique du Sud kaw fɛ min ye kapu polisiw ye olu y'a jira ntɛnɛn tɛmɛnen sa k'u ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ tali kɛ u ka ndolatila min fatura n'a su taara ye dumunikɛyɔrɔ la u yɛrɛ fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko yaasa ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ale Afrique du Sud kelen in na sa Dilbert maaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna baara jɔ n'o ye sanubɔyɔrɔ belebeleba ye u ka jamabɔyɔrɔ min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ k'u bɛna jɔ san 2 sabula min ye sɔngɔkow ye olu ka se ka don bɛrɛ kelen na hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na min ye Donald Trump ye ale y'a yira kunun ko min ye États-Unis ye ko ale kɔni Detroit Dormus b'a sago la bi a b'a sago la sini maa minnu kan ka tɛmɛ n'u ka minɛnw ye k'u bɛ tɛmɛ n'u ye ko dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen k'u t'a sara ko wa fana ko min ye bɛnkan in ye olu ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko a na ɲini ɲɛ cogoya wɛrɛ la yaasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ min ye Irankaw ye kunun olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ u ye gosili ta ka ɲɛsin Américains ka sigiyɔrɔ caman ma golfu ale kɔnɔna na ko sabula bi min ye baara mun bɛ sen na Américains fɛ ka se ka Detroit Dormus kɔni k'u sago ye ko fa min b'olu bolo fala ye k'olu kɔni ka sagona bɛ o yɔrɔ la bi wa maaw bɛ ka tɛmɛ o fɛ nka kuma ɲɔgɔnya u m'o datugu fiyewu olu ni min ye Amérique ni ɲɔgɔn cɛ. Coupe du monde ale tɔ tora ndolata 4 ye fala ye ndolata 4 yaasa ka se ka o kɔni ta min ye demi-finale ye 2 ye finale ba ani finale ncini o fana kan ka taa ko senfɛ Faransikaw ka jamana ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni tasuma ye tiɲɛni min kɛ Espagnekaw fɛ ani Faransi fan dɔ la ko ka sanga 1 taasibila kɛ sabula olu fana ka fan fɛ Nice olu fana degun sera olu fana ma ko bɛna kɛ bi Faransi ni Espagne kan ndolatan daminɛna min kan ka kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 Faransikaw olu ni Espagne ɲɔgɔn sɔrɔ Dalasikaw fɛ Texas ale ndolatan kɛnɛba kɔnɔna na nin ye ŋanaba 2 ye nanzaralakaw fɛ fala ye nka bɔli laban ninnu bɛɛ lajɛlen na sa min ye Espagne ye k'ale de ye se sɔrɔ Faransi kan Faransikaw kɔni y'a yira sa ko Espagne ka senumani n'o ye Lamine Yamal ye ko fɛrɛna sɔrɔla Didier Deschamps yɛrɛ y'a yira sa ko min kɛra kununko ko ɲinɛka k'o kɔ ko kura de bɛna dabɔ bi k'olu ni Uruguay ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi kɔni ye a jigiba b'a ka sen na denmisɛnnin ninnu kan ko sabula u yɛrɛ bolo ko u ɲɔgɔn tɛ nka u yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw ko fala ye ko kabini coupe du monde daminɛna ko Faransi ni équipe jɔlen ma bɛn fɔlɔ
équipe min b'a ta kun dɔ coupe du monde na ko a fɔlɔ de ye nin ye bi ko a ka ca Ala fɛ n'u sera ka se sɔrɔ nin na u bɛ se ka na ni coupe ye u bɛ k'u ka coupe sabanan ye n'o ye coupe du monde sabanan sɔrɔli ye Faransi fɛ ko nka k'a tɛ nɔgɔya o la sa min ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye u y'a yira sa fana k'a fɔ k'u bɛna u cɛsiri cogo sugu bɛɛ la n'o ye Faransikaw ye yaasa k'u ka dugudenw nisɔndiya cogo min na sabula bi ye 14 juillet ye o y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya don ye u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi kan sini ni Ala sɔnna ma Angleterre ale ni Argentine fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale filanan kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 19 sebaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ finale la karido n'o bɛ bɛn nin kalo in tile 19 ma mun m'a dɛsɛ fala ye olu na finale fitinin ta samedi don kalo tile 18 nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Fala ye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da